soro yawma yajma'ukum li yawmil jam' ذلك يوم التغابن don min ninne alaba be fara ɲɔgɔn kan farankali don na o don de ye ɲɔgɔnda don ye balima nin do a bɛɛ bɛ kɛlɛ in kan ye hadamadenw bɛ wɔsi n'u ka baaraw hakɛ de dɔw ka wɔsiji bɛ wali kabakuru fura la dɔw ka wɔsiji bɛ u kunbɛlɛw la dɔw ka wɔsiji bɛ u camancɛw la dɔw yɛrɛ bɛ tunu u ka wɔsiji kɔnɔ mais nin don gɛlɛba min filɛ nin ye ni mɔgɔ kalite 7 olu tɛ nin gɛlɛya ye ala yɛrɛ bɛ wulu dɔw ka suma kɔrɔ o mɔgɔ kalite 7 fɔlɔ ye juma ye al-imamu adilun ɲɛma tilelew ka taa ɲɛma baw la ka na ɲɛma fitininw la ka na limamiw la ɲɛma tilele ɲɛma min a tilen do a ka jama ni ɲɔgɔn cɛ kado dili la a tilelen do a ka jama ni ɲɔgɔn cɛ tilalefɛnw tileli la a tilelen do a ka jama ni ɲɔgɔn cɛ kiiri tigɛ la a bɛ baara kɛ ni ala ka kitabu ye a bɛ baara kɛ ni ciden ka sunna ye a bɛ mɔgɔ ɲamara ni ɲuman ye a bɛ mɔgɔ patanya ka bɔ juguma ma al-imamu adil alladhina immakannahum fil ardi aqamu salata وآتوا زكاة وآمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور نيما تلele ala yu magan kutu akulu bedo nu yemma fantiya soro dugu koloka ube salli nata chogola ube jakabo ube mogo nyamara ne nyumaye ube mogo patanya kabo juguma ma ko laban ko nyambe ne ala de bolo nyema tilele man kutu yeninde ika jama nyamara ni nyuma ye ko fatanya ka bo juguma ma shidan ya damina imamu adilu nyema tilelew balma nile nyema laje sisa kuma mana dina nyema yala mishiru alimami yala illa ma rahim rabbi fo ala hinna kelen munuma mishiri kono nawde kerak tele yoroe anin nafulo nyini yoro ani balo chogo nyini yoro musiru de kera oye alimami bolo sisa tilenya beye o yoro la chogodi tilenya teseka ye o yoro la de imamu adilu wodi ato chiden ko mogo ni kera mogo nyema uye shilenya kankari madafu ala de annabi umamata radiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ما من رجل يلي أمر الصلاة فما فوق ذلك إلا أتى الله مقلولا يوم القيامة يده إلى عنقه فكه بره أو أوبغه اسمه أوله ملامة ووسطه ندامة وآخرها قجو يوم القيامة وسهو الألباني حدثنا نبي أمامة بلو siden ko sallallahu alaihi wasallam akum mugo site ni ebeke mugo tanye maye ube jama min be mugo taka mugo ni ekera mugo ta ni bilala u kan nyema yawula u ka ko nyema yawula ube jama min be mugo taka siden ko mugo site bila nyema yala fo yomale khama do ni bena ibolo shirilende be ikan koro yomale khama do ni bena alama nege jologo de bila i polo sirilen bi kan koro i bena alama o jogo de la nogo jologo de bila ki polo siri kan koro imma i kan nyuma ya ni foni qiyama keneka umma i ka junubu ni halakiye hiden ko sallallahu alaihi wasallam kunni nyema ya kule a polo i polo jalagi de do parce que ni mogo min bilalala ni matile bi jalagi de mogo bi jalagi karasa be ni nyema ya la amatile hiden ko nyema ya kunfolo ako jalagi de do ako a chamance nimisa de do parce que ni e yere jalagira kaba ko kala sai benin palasi minna imanye ube jengelendo hi jalagira iben nimisi kan nyema yala hiden ko wa akhiruha aqiju yawm al-qiyamah ako ikanyema ya min kuleni Allah banyi mamalo ya de qiyamah keneka alakan kisala kan tangade mogo min ni be nyema yala yorola ijanto yerela de ni tilela anafa fule yomale kama do ni be do ala kasuma koro ni ma nyema ya yinye ima tilala
i bolo sirilen i kan kɔrɔ i ni nɛgɛ jɔlɔgɔw de bɛna kiyamatɛnɛ kana anaba ala kan kisa ma nin ɲɛ fɔlɔ ye